Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi sibiri juin kalo tile 14 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya kɔ ka kunnafoniw wagati siren filɛ bakuruba kunnafoniw na Bamaci wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma san marabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se kunnafoni minnu carilen tun bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ka ɲɛsin Bamaci wale ma min taara fana ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma Kidal marabolo kɔnɔna la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila Alamsado juin kalo tile 12 san 2025 tibikaw fɛ yen nɔ an ka centre d'instruction min bɛ yen nɔ san marabolo la ni bingani wale taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o yɔrɔ la état major général des armées bɔra ka laseli kɛ a kɔnɔna la a ye a jira ko nin wagati kofɔlen kɔnɔna an ka finitigilakaw sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ Bamaci wale tigilamɔgɔw la minnu ye nin waleya cɛjugu ta ka u sɛgɛrɛ a y'a jira ko maa si ni ma to a la nka min ye an ka finitigilaka caman olu kɔni joginna nka nin wagati kofɔlen na an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa joginnaw olu bɛ an ka lapitaniso na yaasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogoya min na ani fana o kɔfɛ min ye kɛlɛkɛminan si ko o fana ma tiɲɛ a baara kɔnɔna la nin wagati kɔnɔna maa minnu y'a waleya cɛjugu kɛ tɛgɛ sera ka kɛ a maa caman na état major général des armées bɔra k'a ka laseli kɛ ka foli kana se an ka finitigilakaw ma u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la wa ko an ka finitigilakaw kalikan de don min ye lakana ye o ka sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Bamaci wale tigilamɔgɔ olu daka ka se ka bɔ jamanadenw da la kunnafoni minnu carila kunun juma juin kalo tile 13 san 2025 an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la DIRPA ka kunnafoni di bɔlɔlɔ min bɛ yen nɔ état major général des armées bɔra ka lajɛyali kɛ a ko la sabula a ye a jira ko kunnafoni min bilalen bɛ ni o ye ko bingani wale taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ANEFIS ni AGELOC ni ɲɔgɔn cɛ ko o kuma nin tɛ tiɲɛ ye ko a bɛ min da jamanadenw tulo kan ko nin ye kunnafoni kolon de kunnafoni min bɔra Bamaci wale tigilamɔgɔw yɔrɔ la yaasa ka se ka jamanadenw ja wuli cogoya min na o hukumu kɔnɔna la a y'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka to an ka finitigilakaw kɔ wa an ka jateminɛw yɛrɛ fɛnɛ kɛ kunnafoni kɔlɔw ani kunnafoni ɲuman an ka olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni kolon ni kunnafoni ɲumanw k'an k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa an hakili sigi ko n'Ala sɔnna ma an ka finitigilakaw b'u seko n'u damayira la lakana o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min an ka wasabulon maaw ye ɲɔgɔn ye alamisado juin kalo tile 12 san 2025 yaasa sariya sunba min ni o ɲɛsinnen bɛ olu yɛrɛ ka avantage ni u ka indemnitéw ma dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na u ka kalafili kɔnɔna la u y'a jira ko wasabulon maaw olu ka nafolo sɔrɔta la jamana kɔnɔna la min ye sefa wari 80,000 ɲɔgɔnna o bɛna bɔ o la biro maaw sa min ye sefa wari 110 o de bɛna bɔ olu ta la yaasa yɔrɔ min ni a ka kan a ka don o da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako ani sɔrɔ yiriwako ta fanfɛla la an ka jateminɛkɛla dɔw ye a jira ko a bɛ san 4 bɔ min ye maliden caman tun ye a jira ni nafa min taara ka ɲɛsin an ka wasabulon maaw ma ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka ca kosɛbɛ ko ka dɔ bɔ a la ko san 4 kɔfɛ sabula ko san 2020 kɔnɔna la min ye an ka wasabulon maaw ye u tun ma sɔn ni hakilina in ma nka san 4 kɔfɛ bi ko u sɔnna a ma ko b'a jira
ko malidenw ye kulekan min bɔ min ye an ka wasabilenw maw u ye o mɛn wa u jɛra ni a ye fana ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la sabula ni nafolo minnu bɔlen filɛ nin ye ko a bɛna don daw fɛ jamana kɔnɔna la minnu yɛrɛ mako bɛ a la kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ. OMS ka biro min bɛ Bamakɔ yan nɔ Mali kɔnɔna la ni o ye Organisation mondiale de la santé ye OMS nanzarakan na olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka kɛnɛya minisiriso ma juin kalo tile 12 san 2025 ni o ye u ye baarakɛminɛnw fo ka taga se furaw u ye olu di an ka kɛnɛyaso minisiriso ma o minɛn ninnu nafolo kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 82 ɲɔgɔnna de la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye muso kɛlɛ caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min denmisɛnnin saya yɛrɛ fɛnɛ an ka jamanaw kɔnɔna la caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na wa ni minɛn minnu nalen filɛ nin ye a bɛna di an ka CESCOM 30 fo ka taga se an ka CCRF 3 de ma Kita Buguni ani San marabolo kɔnɔna la yaasa an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se ka baara kɛ ni a ye cogoya min na. Alamisa wula fɛ an ka kari dɔ bɔtɔ Niger ka taa Gawo kɔnɔna la min ye binganikɛla dɔw ye ni o tun bɛ bolimafɛn sen 2 la olu binna nin kari in kan ka karikɔnɔmɔgɔw ka u bolofɛnw daraki o la o kɔfɛ fana u taara ni kari bolibaga ani voyage kɛla kelen ye kari filanan sa u kɔni ma se ka tɛgɛ kɛ o la sabula an ka fintigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan nin wagati in kɔnɔna maa minnu kɛra nin waleya jugu ni kɛba ye tɛgɛ ma se ka kɛ u la fɔlɔ nka an ka fintigilakaw kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa an ka kariw bɛ se ka don jamana kɔnɔna la hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ baasi fosi ma kari ninnu sɔrɔ. Juin kalo tile 12 san 2025 min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ni o ye polisiw ye fo ka taga se gardiw ani gendarmerie maaw ma an ka ministre de la sécurité et de la protection civile le général de division Daoud Ali Mohamedine ale de ye ni bolimafɛn ninnu tile di an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaw ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na min ye mobili 30 ɲɔgɔnna o de dira polisiw gardi ani gendarmerie maaw ma lakanako baara kɔnɔna la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana u fɛ teliya kɔnɔna la cogoya min na ni bolimafɛn ninnu taara ka di u ma o kɔnɔna de la min ye général de brigade Famukɛ Kamara ni ale garde national maaw ka chef d'état major ye ale bɔra k'a jira ko a bɛ folikan lase an ka jamana ɲɛmaaw ma olu minnu ye ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma sabula ko a bɛna olu ka baara nɔgɔya u bolo jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Ka ɲɛsin ni an ka jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka bonya min ta ka ɲɛsin an ka dugutigilakaw ma juin kalo tile 12 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ sankaw fɛ yen nɔ yaasa olu ka dugutigilakaw ka bulon birikiden fɔlɔ ka o da ani u ka sugu birikiden fɔlɔ fana ka se ka o da yaasa min ye san dugutigilakaw ye u yɛrɛ bɛ se ka u tɔgɔla bulon sɔrɔ cogoya min na ani san dugudenw yɛrɛ fana bɛ se k'u tɔgɔla sugu sɔrɔ min bɛ u ka sanni feere nɔgɔya u bolo cogoya min na a jirala ko sefa wari miliyɔn 742 de bɛna don baara in da fɛ wa a baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kalo 6 de kɔnɔna la ni nafolo kasabi min fɔlen filɛ nin ye an ka jamana ɲɛmaaw n'u dɛmɛbagaw de bɛna ni nafolo kasabi in bɔ yaasa a baara bɛ se ka kɛ cogoya min na o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na min ye Israel finitigilakaw ye olu ye mugu jugu ci Iran dugukolo sanfɛ ka ɲɛsin u ka construction nucléaire dɔw ma min kɛra sababu ye ka u ka jamanaden caman ani u ka maaba caman ka olu bɔnɛ u ni na o hokumu kɔnɔna la min ye Ali Khamenei ye ni ale ye Iran guide suprême ye ale bɔra ka kangarimada kɛ ka ɲɛsin Israel ma k'a jira ko u ye nin waleya cɛjugu min kɛ k'u k'a bila u kunna ko u bɛna na kɔlɔlɔ sɔrɔ a la sabula u ni ɲangini min ka kan ko Iran bɛna na o da u kan min ye Benjamin Netanyahu ye ni ale ye Israel premier ministre ye ale ye a jira ko Israel yɛrɛ ka kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ sabula ko maa o maa n'i ye a ɲini k'a fɔ k'i bɛ waleya jugu ta ka ɲɛsin u ma k'i k'a bila i kunna ko Israel yɛrɛ fɛnɛ bɛna na a ta sara i la o hukumu kɔnɔna la Antonio Guterres ni ale ye Nations Unies maaw ka secrétaire général ye ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko nin waleya jugu min bɛ Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka fɛɛrɛ ɲini a la ka dankari kɛ a la joona
sabula ko ni kɔlɔlɔ ka bon jamana in fila bɛ jamanadenw ma wa u y'a ɲini États-Unis yɛrɛ fana fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka kuma Israël fɛ yaasa ni waleya min daminɛlen filɛ ni u fɛ ka ɲɛsin Iran ma u ka se ka dansigi kɛ a la o hokumu kɔnɔ États-Unis jamana ɲɛmaw bɔra k'a jira ko Israël ye nin waleya min kɛ ko olu da fosi tɛ a ko la wa ko Israël ye a jira fana ko olu ye nin waleya in kɛ sabula ko u b'a fɛ k'u ka lakana de sabati ko nin wagati in kɔnɔna mun ye olu ye ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaw ye olu y'a jira ko fɛn min nafa ka bon olu ma o ye olu ka jamanadenw ka lakana ani u ka finitigilakaw bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ cogoya min na ka olu bila sen kan lakanako ta nasira fɛ États-Unis kɔnɔna la. Russie ni Mali ni Burkina bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw bila sen kan ni o ye ka centrale nucléaire dɔ bila sen kan ni jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa lakanako bɛ se ka sabati AES jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani kunnafonidiko nasira fɛnɛ na kunnafoni bɛ se ka tɛmɛ ni jamana saba bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ dankari ma kɛ a la wa entreprise min ka baara bɛna bɛn nin ko in ma o ye Euratom de ni olu ye entreprise publique russe d'énergie atomique ye olu de bɛna na nin baara in bila sen kan a jirala ko don tɛmɛnenw na san 2024 kɔnɔna la Burkina Faso ni nin cakɛda in ye bolodi ɲɔgɔn ma kɛ yaasa sanuko nasira la Burkina Faso jamana ɲɛmaw u bɛ se k'u ka sanu sɔrɔ cogoya min ani ka a labara jamana yɛrɛ ka taga ɲɛ kama. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la.